Sherifula TV kanumɔgɔw assalamu alaikum aw da kana ka bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan yi min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min sɔrɔ a kan a n'a nafamayɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an sera an ka maba dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Tanti Nayini Jabate an sera a ma an b'a dɔn ɲamakala ɲuman don a ka dɔnkilida kan ka di mɔgɔ caman ye an sera a ma bi na n'an ka babu ye mun ye o de ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛla ani ɲamakalaw an kan ka mun de faamuya la barisa n'i y'a daminɛ i ko bi i b'a ye k'a fɔ ko ɲamakalaw ka kɛlɛ cayala mɛ kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la o de hukumu kɔnɔna na an wulila ka s'a ma a ka se ka hakilinata di ani ladilikan mun fana b'a bolo k'a lase Sirifula bɛ ko o ko la u bɛ ko bɛɛ de sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn wa sirifula bɛ tiɲɛ de kan Sirifula tɛ don galon kan mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ti gansan n'aw nana n'aw ye ne ɲininka anw ka bi ɲamakalaya taabolo kan mɔmusow balolen bɛ yen i b'a fɔ mɔkɛw balolen bɛ yen dɔw taɲara ka na se n faw ma ɲamakala kunda kana se mbaw ma ɲamakala kunda kana se ne yɛrɛ kɔrɔw ma ɲamakala kunda n bɛ hakɛto ɲini ko olu de fɛ fɔlɔ bɛɛ ka yafa ma ni n donna mɔgɔ min gasi la kuma ni a gasi tɛ ban bi ɲamakalaya anw wolola ka min sɔrɔ yen nɔ sisan kɔrɔ anw b'a fɔ anw ye sisan denw de parce que anw tɛ se ka fɔ ko kunu ɲamakalaya kunu anw wolola ka an baw n'an kɔrɔmusow sɔrɔ cogo min na o ni bi ta jɛgɛjala ni baji don anw ɲɛ ma yɛlɛ ɲamakalaya la ka an baw sɔrɔ kɛlɛ la anw ɲɛ ma yɛlɛ ɲamakalaya la ka an kɔrɔmuso n'an kɔrɔkɛw sɔrɔ kɛlɛ la nka bi anw kɛlen bɛ n t'a sugu dɔ ye ɲamakalaw ka hakɛto ni ko ɲamakala i ye siya bɛɛ don o kɔnɔ garange b'o la finɛ b'o la numu b'o la jɔn b'o la n'an b'a fɔ woloso gawula b'o la sake b'o la mabɔ b'o la olu ko tɛ dɛ jeli kunda n'o tɛ i tɛ finɛdenw ye kɛlɛ la i tɛ garangedenw ye kɛlɛ la i tɛ numudenw ye kɛlɛ la i tɛ wolosodenw ye kɛlɛ la i tɛ gawulaw ye kɛlɛ la i tɛ mabɔw ye kɛlɛ la i tɛ sakew ye kɛlɛ la mɔgɔ bɛ kɛlɛw la bi jeliw jeliw nka bi dɛ bidenw de ko don anw bidenw de ko don fadenya n t'a fɛ karisa ka tɛmɛ n kan n t'a fɛ karisa ka taa ɲɛ n t'a fɛ karisa ka kɛ fɛn ye ayiwa karisa fɛnɛ o yɛrɛ fɛnɛ t'a fɛ e fɛnɛ ka kɛ fɛn ye c'est-à-dire a b'a bɛɛ de la ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la quoi a bɛɛ dɔw bɛ yen olu ta bɛ ji jukɔrɔ olu t'o yira nka olu kɛwale ka girin n'u ko kɛwale ka girin ɲuman yɛrɛ t'olu yɛrɛ fan fɛ yɛrɛ ka se mɔgɔ ma dɔw bɛ yen olu ka kalan olu b'u ta yira bamanankan na cogo olu b'u ta yira bɛɛ kɛnɛ kan sadu bɛ réagi yɔrɔnin kelen k'a yira bon ni fadenyaba in ni bɛnbaliya ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ ɲininka mun de don yana ka se kɛnɛ ma n k'a bɔra so kɔnɔ de a y'a daminɛ so kɔnɔ de ka sɔrɔ ka na réseaux sociaux kan réseaux sociaux nana don ɲuman a WhatsApp ni a Facebook ni a TikTok ni fɛnw a nana est-ce que a na anw yɛrɛ bara yɛrɛ ko an yɛrɛ bɛ a yɛrɛ k'a dɔn est-ce que a bɛ san 10 bɔ wa a b'o bɔ wa est-ce que a b'o bɔ a t'o bɔ bon munna
anw yɛrɛ y'an yɛrɛ bɔ kɛnɛma k'an yɛrɛ di anw yɛrɛ kan ka k'an sigi ka kuma hɔrɔn minnu ma k'an yɛrɛ d'olu ma olu de bɛ ka bɔ bi ka anw jalatigɛ olu de bɛ ka bɔ bi ka anw yɛrɛ bɔ an fa danbeya kɔnɔ Allah akibaru mais olu tɛ dɛ anw de do hali ni den b'i ka so kɔnɔ a bɛ gulɔ ma a bɛ dɔrɔgu ta ni e y'a gɛn k'a bila kɛnɛma i y'a di kɛnɛma mɔgɔw de ma olu ka dɔ f'a ma mais n'i ye da sɔgɔ a da la a n'a ka gulɔ min n'a ka dɔrɔgu ta bɛɛ ka to sɔkɔnɔna na yen nɔ a bɛ e n'i den de cɛ so kɔnɔ hali muso min b'a fɔ n'i y'a ye karisa cɛ ye gulɔ min na cɛ ye gulɔ min na n ko muso de b'a fɔ ko ne cɛ bɛ gulɔ min mɔgɔ fana b'a fɔ mais n'i y'a to k'a gori yɛrɛ la a k'a ɲɛnɛbɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ sɔkɔnɔna na mun b'a se kɛnɛma bon fɔlɔ ɲamakala yɛrɛ kun mana hali ni hɔrɔn ka bɛnbaliya nana ɲamakalaw kun bɛ boli wuli ka jɔ de kɛ ka boli boli ka don olu ka ɲɔgɔn kɔnɔ u t'u lasigi dɛ u bɛ taga bɛɛ ɲiningi ta la u b'a essayer fo ka bɛɛ nɛgɛ fo ka tugu bɛɛ u ka diya ka sɔrɔ hali a ma se kɛnɛmana na mɔgɔw k'a lamɛn bon anw yɛrɛ bidenw ta surtout anw dɔgɔninw n'an denw yɛrɛ ka fara anw yɛrɛ kan an bɛɛ b'a kɔnɔ ye an ka ne tɛ se ka n ko ɲamakalaya parce que n ye ɲamakala minnu cité bilahi olu tɛ tan n bɛ segin a kan finɛden tɛ tan garangeden tɛ tan gawuladen tɛ tan wolosoden tɛ tan numuden tɛ tan sakeden tɛ tan mabɔden tɛ tan jelidenw de bɛ tan jelidenw dɔnkilidalaw hali jelikɛ kumalaw tɛ tan jelicɛ fɔlikɛlaw tɛ tan maa bɛɛ ye jelimuso dɔnkilidalaw ye bi ayiwa i mana mɛn ko a bɛ fɛn u k'i lamɛn fɔlɔ anw tun bɛ boli an bɛ taga an somɔgɔ ye o balimaya b'i n'an cɛ o balimaya t'i n'an cɛ o n'an b'a dɔn e kɔni ye jelimusokɔrɔba ye i ye ɲamakalakɔrɔba ye i bɛ ko dɔn e bɛ dɔɔnin dɔn e bɛ dɔnkili dɔn e bɛ fɛn dɔw dɔn an bɛ boli an bɛ tigi fɛ yen anw bɛ taga an sigi kɔrɔ an bɛ masala ni ye ayiwa n den jeliya taabolo i bɛ taa tan de i bɛ taa tan de i b'a kɛ tan kana sɔn nin ka kɛ tan kana sɔn nin ka kɛ tan nka bidenw yɛrɛ bonya kafalenya jamanenya ni min kɔni bɔra dɔrɔn ko o yi ja yera jabaranin kan dɔrɔn o bolo k'ale yɛrɛ sera ko bɛɛ lajɛlen na o yɛrɛ kafalenya n'o yadaya fɛ a yɛrɛ tɛ se ka kariya ka wuli ko a karisa ka kɔrɔ ni ne a bɛ ne ye nin sɔrɔ dɔnkilida la n nana ka na fɛn tɛ quoi hali n'i bɛ se n'a tigi n nana ka na n kalifa la a ka n bilasira i yɛrɛ de di mɔgɔw ma mɔgɔw minnu bɛ se ka olu ka dɔ f'i ma parce que baara wɛrɛ t'olu la o kɔ n'o tɛ ne ma deli ka hɔrɔn ŋara yɛrɛ ne ye hɔrɔn ŋara dɔn réseaux sociaux de kan an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la bɔlɔlɔ kelen in sanfɛla la i y'a ɲini ka jeliw gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa bɛnbaliya min b'u cɛ k'o dabila sisan u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais réseau kelen kan sanfɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw y'i ka kuma ta ka bila sira wɛrɛ kan ka i lagosi k'a fɔ k'i ma se k'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ i ka laɲini kunba tɛ ye o ye e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o ko la. i ɲɛ b'a la n tɛ segin o kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw m'a fɔ ko jeliw tɛ o ɲamakalaw tɛ n ko hɔrɔn kelenw de don parce que a ka diya yɛrɛ o man di olu hɔrɔnw ye o bon n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna mais Mali jeliw m'a faamuya de est ce que e bɛ nin mɛn Laginɛ jeliw kan i b'a mɛn Côte d'Ivoire jeliw kan i b'a mɛn Sénégal jeliw kan i b'a mɛn Gambie jeliw kan i b'a mɛn jɔn kan Mali jeliw. tan nani réseaux sociaux fanu minnu fana bɛ yen nɔ n'u b'a essayer ka jeliw bila ɲɔgɔn na e bɛ se ka mun f'u ye ani ladilikan mun b'i bolo k'a lase olu ma. Walahi ne tɛ baga olu ma olu tɛ diɲɛ na jɔn bɛ se ka na ne ni n woloba bila ɲɔgɔn na k'o ye réseau ye jɔn bɛ se ka ne ni n baden dɔgɔnin fa kelen ba kelen bila ɲɔgɔn na k'o ye réseau ye jɔn bɛ se ka na i jɔ k'i bɛ ne ka furu ne ni n furucɛ bila ɲɔgɔn na k'o ye réseau ko kuma ko fani ko dan b'a yɛrɛ ye a sumu dɔgɔyara
hɔrɔn ni kunkolo b'i kan da la bi u mago tɛ jelisi ka sumuna a bɛɛ bɛ porobaga ni sumu de la n'o tɛ u mago tɛ mɔgɔ ka sumuna bi dɔw yɛrɛ tellement que u ka an ka dɔn n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna maliyɛn Bamakɔ maliyɛn jelimuso bɛ se jeliya yɛrɛ yɛrɛ de la a jelidenw bɛ se jeliya la u kan ka di ne bɛ ka dɔn n'a muso ka kɛlɛ n b'a démarche la ni jeli ko in na parce que cɛ y'i kali n'a y'a jelimuso tɔgɔ mɛn a ka du kɔnɔ muso k'a ka minɛn cɛ ka taga. sababu kɛra mun ye sa réseaux sociaux kɛlɛ wa walima. oui parce que u tɛ ka bɛn a ko n t'a fɛ ka nin jeliw yɛrɛ de tɔgɔ mɛn n ka so kɔnɔ n ta i b'i sen bɔ a la le fait que muso b'i dogo ka fɛnw kɛ dɔrɔn cɛ ma fila kɛ dɛ a y'a a ka papier de d'a ma tagara papier fɔlɔ de ta ne de wulila ne de y'a démarche kɛ muso n'a ba de sera ne ma fa bɛ kasa a ɲɛji la muso yɛrɛ ko ni nin bɔra a la fo k'ale sa mais n'i y'a ye o cɛ bɛ k'i sigi ka ne lamɛn dun n'a y'a sɔrɔ ne fɛnɛ ye jeli tiɲɛlikɛla ye o cɛ tɛ sigi ka ne lamɛn o mais an bɛ yɔrɔ min na bi ala ye jisuma k'a fura la o a bɛ ka nɔgɔya a bɛ ka ban o cɛ ye tribunal jɔ parce que cɛ kun y'i kali n ko kalikan ko tɛ cɛ ni muso ko la a dabila denw de bɛ yen nɔ a jo t'a la bon mun nana ni o ye parce que jeliw ka bɛnbaliya in a yɛrɛ kɛra sababu ye dutigi caman yɛrɛ ta fɛ hali jeliw ka sumusɛnsi ka sugu ka da la ni alimamu yɛrɛ tɛna ɲini ka kutuba yɛrɛ kala kuma yɛrɛ la an bɛna ɲini ni jeliw kaw bɛ bɛn de kɛ na anw ma bɛn kɛ i bɛ quartier min na o quartier man di i bɛ dugu min na o dugu tɛ man di parce que e tɛ se k'i to kɛlɛ kɔnɔ k'e bɛ t'i da don mɔgɔ ka kɛlɛ ko kuma la k'a y'a dabila o. tan nani an ka jamu kama ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ ma kumakan laban ni ladilikan laban min b'i bolo ka lase jeli denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa jamana bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. aw ɲɛ bɛ tɛgɛrɛni minnu na ani aw ɲɛ bɛ vie minnu na n ye 100 000 vie sɔrɔ dɛ n ye miliyari sɔrɔ dɛ n y'a don tan dɛ n y'a bɔ tan dɛ temporellement de don i m'a faamuya mais jamana yɛrɛ k'i reconi dɛ k'i reconi k'u bolo bɛ se ko ka ɲɛsi la dɛ f'i ka tarasi ɲuman de bila e ma tarasi ɲuman bila mun na jamana bɛ i si kɛ fɛn na mɔgɔ si mago t'i la don o don yiri mɔgɔnin de bɛ dilan ka d'i ma k'i ye nin torofini sɔrɔ yiri mɔgɔnin don mais jamana ta tɛ nin. Sherifila lajɛlibagaw ɲɔna an ka taa ɲɛfɛ an ka video kunkuruninw bɛ yen nɔ n'o ye Tonu Modibo Kamara ka video ye ale ye ladilikan mun di an ka jɔ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲamakala ye kɛlɛfarira de ye an tɛ kɛlɛtigi ye ɲamakala ko sabali ala kosɔn kira kosɔn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jalu fɔlɔ jalikɛ ni jalimuso mana kɛlɛ ma jalimuso fila yɛrɛ mana kɛlɛ kɛnɛ kɔnɔ o kɛlɛ yɔrɔ ye mun ye i b'a dɔn parce que kɛnɛ kɔnɔ sitana bɛ na dɔɔni fɛn ninnu fɛ a bɛ ti ɲɔgɔn na kɛlɛw bɛ na mais ni finaw bɔra a kalama dɔrɔn o kɛlɛ bɛ ban un coup fina tɛ kuma jali fɛ n'a sɔrɔla i y'a i fa den k'i bi a sɔsɔ non i b'a bila pewu ala ye masiri ye mais bi i kana da kuma ma n'i kumana n'ala ma far'i kan i bɛ kuma minnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wari di hɔrɔngara dɔ ma o bɛ tila k'e yɛrɛ nani donc an bɛ mun ɲini ɲamakalaw fɛ u ka sabali jalikɔrɔba ninnu bɛ k'u seko kɛ wala u bɛ k'u seko kɛ n'a ni kumana bɛɛ y'a ye farafinna bɛɛ bɔra a kalama bɛn don n'a di a b'a da a ka so kɔnɔ a tɛ fɛn fɔ mais ɲamakala kɔrɔbaw cɛ fara muso kan mɔgɔ kana i sigi ka nin ko in lajɛ bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ n'a ma wuli don min na mali danbe b'i ban pewu n'i y'a mɛn mali ɲamakala don dɛ n'i ko an ka tiɲɛ fɔ wa ni ɲamakala banna mali kɔnɔ dun a bɛ kɛ cogo di ɲamakalaw ka sabali ala kosɔn minnu bɛ kɔfɛ n'u bɛ ka ɲamakalaw bila ɲɔgɔn na yan u yɛrɛw tɛ se ka se yan ko in bɛɛ ju ye olu ye ne y'a fɔ cogo min na u bɛ wari de sɔrɔ u ka wari ɲini cogo de don mais ɲamakalaw tɛ k'o faamuya an bɛ k'an faw di nani ma i fa sara a bɛ kaburu kɔnɔ i ba sara a bɛ kaburu kɔnɔ don o don e de bɛ k'o se nani ma e mana wuli k'e ye dugawuden ye
i tɛ dɔgɔden de ye dangaden de ye mɔgɔ mɔgɔ y'i fa se nani ma wallahi i ɲɔgɔnna dangaden tɛ yen u ka sabali ala ye kira ye kɛlɛ minnu bɛ u k'a ban ne kɔni mun fɔ o y'o ye mais hali bi an b'a ɲini an ka dɔnnibaaw fɛ Sirif Usumani Madani Hayidara a n'a bɔnna bɛɛ u ka dugawu kɛ an ye ɲamakalaw ka bɛnbaliya in na o don ala sago aw bonya b'a la nin donna mun gasi la u ka yafama hakɛto bɛ nin ka sala Mahamadu Cherif Fila TV kanubagaw nin kun ye Tani Nayini Jabate an bolokɔrɔ ani tɔnɔ Moribo Kamara ka ladilikan y'an bolokɔrɔ n b'a dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ la an b'a ɲini an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɛ ani jeliw an k'a ɲini u fɛ u ka sabali u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ barisa n'i y'a ye ko bɛn bɛ sabati jamana kɔnɔ a sababu bɛ se ka bɔ olu la u ka bɛn walasa fani banini min bɛ kɛ réseaux sociaux kan u k'a dabila barisa u dan bɛ to o ye an b'a fɔ aw kan bɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni n'a jɛlen na seseko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛn